Ale ye dabali de kɛ, ye mun kɛ ni cɛ de an bɛ sasi. Ala k'an bɛn sababa ma. O ko muso dɔ de don ko ale muso fila de b'u cɛ bolo, mais sinamusoya la, o y'a sɔrɔ ale ma ka diina faamu. Sinamusoya min tun bɛ a n'a ka sinamuso cɛ, o sababu la a ye kojugu dɔ kɛ. O dɔ ye mun ye? Ale delila ka pisi kura san ka misasi sɛbɛ ka taa a ka cɛ ma. Misasi in kɔnɔ, k'ale kɛ komi cɛ wɛrɛ, ka misasi ci a ka taa a ka cɛ ma ko ne y'i ka muso masina kamalen de ye, pour ka cɛ ladimi muso in kɔrɔ. Bon, ale nana tuubi ka bɔ o la. Ani nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ muso caman bolo sinamusoya la, a bɛ ɲɔgɔn dabali ni fɛn ko kɔfɛ, i bɛna nimisa. Bilasirali jumɛn b'o la? Fura jumɛn b'o la? Bon, fura fɔlɔ ye mun ye? Alhamdulillah, n'a y'a sɔrɔ min ye nin fɔ, a y'a fɔ cogo min k'o b'o cogo la, an b'a fɔ a ma alhamdulilahi, masa min ye nin sira yira la, k'ala ɲɛ siranya bila dusukun kɔnɔ, k'a la nimisa. Nin ye hɛra dɔ ye. Kullu bani adama qata'u wa khairul qatta'ina tawwabuna. Hadamaden bɛɛ bɛ kataw, mais katawukɛla ɲumanw ye jɔnw ye? Minnu bɛ sabu kɔ. Nin ye hɛra ni tare tare de ye. Ni ala y'ale ɲɛ siranya ni limaniya d'a ma, ni a ye kojugu min kɛ, a nimisira a la, a y'a dɔn o kojugu don. U b'a fɔ nin de ma nemimɛya, haramu bɛrɛbɛrɛba. A ye min kɛ, min b'a kan fɔlɔ, dusukun ka kilasi ani ala cɛ, a ka tuubi. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim. Nin ko sugu, tuubu ɲuman ye mun ye? N'a y'a sɔrɔ i ye ko min kɛ sisan, a kɛra sababu ye cɛ ye sika ani tuhuma ani a ye baara dɔ ta ka taa muso in ma, u bɛ a ye ko in fɔ ka lakale mɔgɔw ye, ka muso in minɛ n'o ye ko kamalen b'a bolo. N'a y'a sɔrɔ a y'o fɔ muso in ye, o gɛlɛya bɛ ani muso in cɛ fana. Illa alladhina tabu, nin ko sugu la ko n'i tubira, wa aslahu, i ye min tiɲɛ, i k'a dila, wa bayyanu, i ye nkalon min kɛ, nkalon in bange i ni cɛ cɛ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni n y'a tora ka fɔ n ka sinamuso kɔni ye, o fitina bɛ dan yɔrɔ min t'o dɔn. I ni cɛ kɔni cɛ, n'i n'o fɛrɛla k'o ɲɛfɔ o ye. Misasi dɔ delila ka ci i ma ka nin ko sugu fɔ e ye. Bon, n k'a jɛya bi, n tun b'a kɛ wagati min, faamu tun tɛ n bolo, n ka limaniya tun ma se nin degré, n kalansira ma se nin degré ma, mais nimisara ko in da, i k'a dɔn ne de y'a kɛ. Mais a ka to ni cɛ i ka muso kamalen t'a bolo dɛ, ne de ye misasi ci i ma k'i n yɛrɛ kɛ a kamalen ye pour fɛn bɛ don i n'a cɛ cogo min. Nimisira, n tubira ka bɔ a la, n ko o f'i ye ka jɛya i ye. A ka kamalen tɛ dɛ, nin jɛya. Muso ta, n'i yɛrɛ y'a dɔn ni a fɔra a ye, o bɛ na ni kojugu ye, a fɔ o ye dɔrɔn k'a fɔ karisa, ne delila ka ko dɔ k'i la, tiɲɛ la, yafa n ma. Ni nin bɛ se ka fɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i ye nin yɛrɛ fɔ, sɛgɛsɛgɛli in bɛna, fitina bɛ bɔ a la. Tuubi i ni ala cɛ. Ale ta, i ka to ka duwawu k'a ye ka ala yafa deli a ye. I ka to ka duwawu kɛ ka ala yafa deli a ye. N'i yɛrɛ y'a dɔn n'i y'a fɔ, a bɛ na ni bala wɛrɛ ni fitina wɛrɛ ye, mɔgɔ si t'o o fitina dan yɔrɔ dɔn ni ala tɛ. A to i kɔnɔ la, i ka to ka duwawu k'a ye yɔrɔw la, ka to ka tanu yɔrɔw la. Bon, i cɛ kɔni ta, i ka bange o ye. N'a y'a sɔrɔ O ko in b'a dusukun kɔnɔ ka taa muso ma hari bi, ou bien a taasi bɛ ka taa muso ma, ou bien a tɔɔrɔ bɛ muso kan, fo i ka jɛyali kɛ i cɛ ye k'o banga ye, o tɔɔrɔ kɔni ka bɔ muso in kan. Sika ni tuhuma in ka bɔ a kan, fo i k'o jɛya k'o bange i ka cɛ ye. Mais i ni muso in yɛrɛ kɔni cɛ, i bɛ se k'o to yen fitina sirani kama, mais i bɛ to k'ala yafa deli a ye ka duwawu k'a ye. Bon, i dusukun kɔnɔ i ka nimisa ka ŋaniya i tɛ sagi ka taa a ɲɔgɔnna ma. An bɛ min fɔ nin na, o ye nin de. Ala k'an bɛ sɔn ma hari bi, limana ni ala ɲɛsiranya, Ala k'o jidi. Bon, ko o dɔn ka keso dɔ ɲininkara ya, an ko a ma faamu. U tubi ka saga kan, u sagira ka keso in nati. Keso in an ka jamana in tɛ. I y'a fɔ cogo min ko a bɛ Burukina de, olu bɛ dugu dɔ la, o de ka laada don. O yɛrɛ an b'a fɔ Allahu alam. Ɲininkali nana ma cogo min ko dugu in, ko bɔli dɔ de b'u bolo, ko ni san yɛlɛmana, u bɛ wuli ka na dugu la, u b'a fɔ mɔgɔ kelen kelen i ka sɛ bɔ, sɛ min n'u bɛ taa a faga u ka bɔli ye. Dutigi kelen kelen sɛ bɛ minɛ la. Ni sɛ tɛ min bolo, ou bien i ma sɔn ka sɛ d'u ma, u b'a fɔ i ka sɛ sɔngɔ di. Bi a filɛ ka fara ka tuguni k'u bɛ sagaw yɛrɛ minɛ, u bɛ se ka saga yɛrɛ minɛ la, ou bien a sɔngɔ e k'a d'u ma, o bɛ cogo di? E k'a d'u ma, o ye haramu de ye. Boliso min yɛrɛ filɛ nin ye fɔlɔ, nin dɔnnen de mɔgɔ bolo, nin ye bolise, nin ye musirikiya, nin ye haramu ye, fulankafoya don. Mais e yɛrɛ ka o ta k'a d'i ma, ka sɛ ta k'a d'i ma, ou bien sɛ sɔngɔ, ou bien saga ta k'a d'u ma, ni e yɛrɛ ka jɛn n'a ye k'a ta k'a d'u ma, i dusukun jɛnnen n'a ye, i nisɔndiyalen n'a ye, o ye haramu ye. Wala taawanu ala al-ismi wal udwan. Ala ko mɔgɔ si kana ɲɔgɔn dɛmɛ yaada ni junubu la. Nin ye fulankafoya ni musirikiya ni nin ye haramu de, a tɛ daga mɔgɔ ka mɔgɔ dɛmɛ a la, i kana kɛ. Bal hadisa dɔ bɛ na kitabu tawhidi kɔnɔ, Muhammadu ibn Abdul Wahhab, hadisa ye kuma ba, kuma caman b'a la, mais ni nana a yɔrɔ la, ni Ala ye a derisu da ma san min, n bɛ kuma hadisa in kan ni dɔnnikɛbaaw ye mun fɔ a la. O ye mun ye? Ciden ko cɛ dɔ delila ka jani jahanaba kɔnɔ lumɔgɔ sababu la, cɛ dɔ fana donna arijanna kɔnɔ lumɔgɔ sababu la. O ko cogo di? A ko bolisɔnnaw dɔw de bɛ bolisɔn na, n'i nana u ma, i tɛ tɛmɛ u la bada fo i ka fɛn dɔw de di u ka bɔli ma. Ko mɔgɔ fila nana, u ko dɔ ma, ayiwa an ka bɔli mɔgɔ tɛ tɛmɛ n'i m'an ka bɔli sɔn dɛ. A o ko foyi tɛ ne bolo ni ma di a ka bɔli ma, foyi tɛ ne bolo ne bɛ min di a ka bɔli ma. O ko jɔn an tɛ jɔn, hali lumɔgɔ mina dɔrɔn, hali lumɔgɔ. A ye lumɔgɔ mina k'a d'u ma, u y'a bila, a tɛmɛna dɔrɔn, Ala y'a nin mina k'a faga k'a don jahanaba kɔnɔ. Cɛ filanan, ayiwa u ko anw ka bɔli tɛ tɛmɛ n'i m'an ka bɔli sɔrɔ kɔni, i ma bato fɛn d'an ka bɔli ma dɛ. A ko ne tɛ bato fɛn kɛ foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ, foyi bato fɛn kɔni ne t'a di foyi ma k'a kɛ foyi ye danfɛn si ye, t'a kɛ foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. O ko hali lumaga ko ayi, foyi de ne t'a di fɛn wɛrɛ ma ni Ala tɛ. U y'a faga, a taara arijanna. Lumɔgɔw k'a ta k'a di bɔli ma, e taara jahanaba kɔnɔ. Janko sɛ, janko sɛ, ewa sɛ sɔngɔ, janko saga. N y'a fɔ cogo min, kuma bɛ nin hadisa la, mais an ta a yɔrɔ la, a ka jan, ni yɔrɔ surumani tɛ se ka ɲɛnabɔ. Ni an ka derisu sera ma ka minnu garijɛgɛ k'a la, an b'a faranfasiya a dɔn. Bon, nin ye nin ye. Donc nin sababu la, a tɛ daga fɛn o fɛn bɛ di bɔli de ma, a tɛ daga i ka mɔgɔ dɛmɛ la, a tɛ daga i k'i ka wari dɔ la, a tɛ daga i ka kantigɛli fɛn di o la cogo si, n'i b'i yɛrɛ sago la. Bon, an ye nin bangera ɲɛ, mais n'a sera sa kɛra karabali de ye, a kɛra a nana k'a kɛ karabali de ye sisan. Ni mɔgɔ min ma sɛ di, E bɛ ewa gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ dɛ, ou bien ni e ye dunan ye, i b'u ka dugu kɔnɔ, i ka denba yɛrɛ bɛ san joli joli, n'i ma sen di sen sɔngɔ ma di, balawu ni fitina de bɛ ta k'i sɛgɛrɛ, k'i gɛn k'i bɔ dugu kɔnɔ. Fitina min fana bɛ ta k'i sɛgɛrɛ, ni Ala ma fara i kan, ka limana tɛ s'a kɔrɔ. N'a nana karabali de la sisan, e bɛ sɛ d'i ma, mais a k'a sɔrɔ a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ. A k'a sɔrɔ i t'a fɛ dɛ, a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ, mais n'i m'a di, bala wɛrɛ ni fitina wɛrɛ de b'a nɔfɛ, ou bien n bɛ gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ dɛ. Nin ye karabali ye sisan. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman. Ala ko fo ni mɔgɔ min karabayara ni dusukun ma fantelen ni limaniya ye. Ciden fana ko tajawaja an ummatil qata wa nisyan wa ma ustukirihu alayhi. A ko Ala tɛmɛna ne ka mantɔn n'u ɲinɛna ka min kɛ, ou bien katawura ka min kɛ, ou bien karabara ka min kɛ, ko Ala tɛmɛna o la, t'u minɛ n'a ye. O ni karabali bolo de don, e ka ewa sɛ duuru ma karabali bolo de kan, e ka wari duuru ma karabali bolo de kan, e ka saga d'u ma karabali bolo de kan, i seko si de t'a la. A k'a sɔrɔ a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ fana, baasi t'i ka nin na, i donna karabali la. Mais ni nin tɛ, karabali tɛ, i bɛ se ka ba foyi tɛ e la, ou bien n'u y'i gɛn yɛrɛ, i limaniya ni kalaɲɛsira b'o kɔrɔ. O man yattaqi yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Ni limaniya b'i bolo, i k'a to yen, i kana sɛ d'i ma, i kana wari d'i ma, i kana saga d'u ma, o de ka ɲi. N'i ka limaniya ni kalaɲɛsira b'a kɔrɔ, hali k'i gɛn, i kana a sɔn, u kana sɔn, o de ka ɲi. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se o kɔrɔ, n'i y'a di karabali bolo de kan, mais a kɔniyalen b'i dusukun na, kɔniya da, baasi t'i ka nin na, nin kɛra komi karabali. Bon, ɲininkaliw dɔ bɛ yen, tiɲɛ la olu ma se ɲininkali la. Ko dɔ de don ko a ko olu bɛ Europe, olu ka congé ko a tɛ tɛmɛ, n'u bɛ congé min sɔrɔ ko a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kan, dɔgɔkun kelen kan, ko ale fana bɛ se ka taa, ale b'a fɛ ka taa hiju la. Yala hiju bɛ se ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔ wa? Nin ma se ɲininkali la o, nin ma se ɲininkali la. Wala ale yɛrɛ ka jate bɔ, n'a bɛ se ka taa hiju kɛ dɔgɔkun kɔnɔ, a n'a kɛ. N'a yɛrɛ y'a dɔn hiju a tɛ se ka ka hiju kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ, a n'o to yen. O ma se a ka aw ɲininka o la. Bon, ko dɔw ko u bɛ ko dɔw b'u den tɔgɔ da malikiya tɔgɔw la, Mikayilu, Jibrayilu, ko o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko ka hadamaden tɔgɔ wele malikiya tɔgɔw la, makaruhu de don, makaruhu de don hadamadenw tɔgɔ ka da malikiya tɔgɔw la. Mais nin ko sugu a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ dara ka ban, olu tɛmɛna ka ban. Mais ni mɔgɔ min bɔra nin kalama, e ka ni i den tɔgɔ da malikiya tɔgɔ la, dɔnnikɛbaaw ko makaruhu don. I bɛ hadamaden tɔgɔw de kɛ i denw na, mais k'i den tɔgɔ da malikiyaw la, ko o ye makaruhu ye. Bon, ko kalanden min ni a tun bɛ kalan karamɔgɔ la ka kuranna durusi, bon, ko o karamɔgɔ tɛ yen sisan, bon, ko a yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ durusi kuranna la wa? O dɔnnikɛbaaw ko kuranna kɔni fo i ka karan, i k'a mina karamɔgɔ de la. N'i yɛrɛ ko i bɛ kuranna durusi ni yɛrɛ ye, i b'a ni kataw durusi, fo a ka kalan karamɔgɔ de la. Yɔrɔ min ye kataw ye, a b'a tile, a fɔ cogo ɲuman ye min ye, i b'o a b'o f'i ye. Ni hali n'i b'a sagi, ni yɔrɔ min kɛra kataw, a b'a tile. Mais i yɛrɛ kana ta ko i yɛrɛ bɛ kuranna ta ka durusi ni yɛrɛ ye, i b'a durusi kataw de kan. O la fo i ka karamɔgɔ de ɲini i ka kuranna kalan la. Ɲininkali filanan, Ko ɛwa min ye ɛwa fɔlɔmɔgɔw u tun bɛ sali u ka ɛwa golow kan, hikima dɔ de b'o la. Ayi, u ka ɲɛnamaya wagati de n'a bɛnna, u ka ɲɛnamaya wagati de n'a bɛnna. O y'a sɔrɔ dɛbɛnw tɛ, tapiw tɛ. U ka ɛwa dɛbɛnw, u ka tapiw ani u ka dilaw, u bɛ da minnu kan, u ka misigolow ani u ka sagagolow, olu de tun ye u ka dilanw ye ani u ka tapiw. U ka wagati de n'a ka ɲɛnamaya wagati de n'a bɛnna. Han, baasi t'a la ka sal'a kan. Fɛn o fɛn ni fɛn o fɛn ni n'a kantigɛra a golo ka sal'a kan, baasi t'a la. Fɛn o fɛn fana ni a bɛ kantigɛ, sogo dunni dagara, hali n'a ji fara de, a ji falen kɔfɛ n'i y'a boso k'a ka ewa golo bɔ a la k'a dogi, a dagara. Ciden ko dibaguha jakatuha. Fɛn o fɛn ni bagan de don, ni kantigɛli b'a dunni la daga, ni o ji fara, ciden ko a ka golo dogoli, o de y'a kantigɛli ye. Min sogo tɛ dun sa fewu, ko o golo k'o dogi k'o bɛ daga, dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ o de la. Kuma sahali, a tɛ daga. Mais fɛn o fɛn ni n'a kantigɛra, a sogo dunni dagara, o jifalen n'i y'a golo bɔ a la k'a dogi, a dagara i ka sal'a kan, a dagara i ka jimafɛnw k'a la, a dagara i k'i ka dumunifɛnw k'a la. Ah. Ah. Bon, ko laada dɔ tun b'an bolo, hali sisan a bɛ yen, ni kɔɲɔmuso n'a taara a ka cɛla la, ani minan minnu bɛ taa, u bɛ minan ninnu tila tila tila. O nin ye a kalimɛw ta ye, nin ye a kɔrɔkɛw ta ye, nin ye bɛnkɛw niyɔrɔ ye. Ko o bɛ cogo di? O cogo minnu filɛ nin ye, ciden ko nin bɛɛ bɛ don ciden ka hadisa kɔnɔ: la yahillu malu imri'in muslimi illa bi tibati min nafsi. Ciden ko a tɛ daga i ka silama ka nafolo mina k'a dun, fo a yɛrɛ nin de ka jɛn n'a ye k'a d'i ma. Laadaw don, ni mɔgɔ min ka minɛnw tilala, a man da dusukun ye, a t'a sago de la, a y'a ka minɛnw tila, a tɛ bɛn silamɛya sariya la dɛ. Ni mɔgɔ min ni a yɛrɛ ni minɛn minnu nana, a yɛrɛ de ta y'a a ta ye, n'a yɛrɛ dusukun jɛnna n'a ye, a nisɔndiyalen ka mɔgɔ min kanu ni min ye, n ka karisa, n ye nin d'i ma, o y'i ka halala ye. Mais ko laada de don ka taa ka minɛnw tila, parce que a caman yɛrɛ bɛ yen, a b'a fɔ ni laada ninnu kɔni, ne yɛrɛ ka minɛnw bɛɛ, u y'a bɛɛ tila. O jɛnna n'o ye wa? O ma jɛnna n'o ye. Bon, n y'a fɔ maa dɔ yan fɛ dɔrɔn wa, n ko pour ka baara kɛ ni laada ye, k'a sabati ka baara kɛ ni laada ye, ko fɛn t'a la fo fɛn fila ka sabati a la. Fɛn fɔlɔfɔlɔ, laada kana nasu sɔsɔ, laada kana Ala ka aya dɔ sɔsɔ, ou bien ciden ka hadisa, ou bien sariya dɔ, laada kan'o sɔsɔ. Kɛlɛ filanan, laada in kana kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ dunni b'a la. Mɔgɔ wɛrɛ ka tɔɲɔli kana kɛ laada in na, mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ tiɲɛli kana kɛ laada in na. Wala pour ka baara kɛ ni laada ye, ni fɛn t'a la, u b'a fɔ urufu, fo nin fɛn fila de bɛ kɔlɔsi la: laada kana silamɛya sariya sɔsɔ kɛlɛ, laada kana kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ tiɲɛli b'a la. Mɔgɔ wɛrɛ ka tɔɲali, mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ tiɲɛli, o kana sɔrɔ laada in na. Mais n'a y'a sɔrɔ laada a ye nasu gosɛ, a ye silamɛya sariya kolow sɔsɔ kɛlɛ filanan, laada in mɔgɔ wɛrɛ tɔɲali b'a la, mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ minali b'a la, o laada in a tɛ dɛgɛ an ka baara kɛ n'o ye. Silamɛ b'o laada buruja k'a bɔ ye dɛ. Bon, laada min filɛ nin ye, a ye nasu sɔsɔ. Ciden ko silama ka nafolo a tɛ daga han i k'a dun, i k'a mina n'a ni ma jɛn n'a ye. Kelen, a ye nasu sɔsɔ ba min nasu sɔsɔ, a ye nasu sɔsɔ. Ala ko wala taakulu amwalakum bayinakum bil batili. Nasu ye nin fana ye. A ko a kana ɲɔgɔn nafolo dun ni fu ye dɛ. E kalimɛ, nin dir'i ma mun kama? I ye mun kɛ? Ala ko a kana ɲɔgɔn nafolo dun fu. Nin fana tɛ naso ye wa? Mɔgɔ wɛrɛ tɔɲali b'a la yɔrɔ juma, mɔgɔ wɛrɛ ka hakili tiɲɛli b'a la yɔrɔ juma. I b'a sɔrɔ nin ye a ka si bɛɛ kɛ, a ba y'a si bɛɛ kɛ. Ni hari e ye wari min di ba ma ko a k'a dun, ou bien i ye fini min d'a ma ko a yɛrɛ k'a don, tant qu'a b'a dɔn, tellement que a b'a dɔn denmuso b'a bolo, don bɛna fɔ a ni minɛn de ka taa, a bɛ taa mara de. N ka bilen ka denmuso ɲɛ. A dɔw yɛrɛ denmuso yɛrɛ de bɛ taa baara kɛ ko n kan ka kɔɲɔminɛnw ɲini. O ale taara baara kɛ o kama, ni ale nana a n'o kɔɲɔminɛnw nana, aw y'o bɛɛ ta ale ɲɛ na kelen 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 ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko laada de don, k'a sɔrɔ a man d'a dusukun ye. A bɛ bɛn wa? Awa, a tɛ bɛn. An bɛ min fɔ o ye ninnu de, parce que n'an kumana n'u ye an ka ewa audiow lata mɔgɔw yɔrɔw dɔ la, mɔgɔ minnu ma diina yɛrɛ kalan ka faamu, ka kawayidu kalan ka faamu, k'olu bɛ arabukan dɔn dɔrɔn, ee u b'a fɔ ninnu ye laada ye, baasi t'a la, ninnu bɛ haramuya cogo di, ninnu de bɛ tiɲɛ cogo di, ninnu bɛ tiɲɛ cogo di. Donc an bɛ min fɔ, laada laada ye naso sɔsɔ, laada laada ni mɔgɔ tɔɲɔ b'a la wali hakɛ dɔ b'a la k'a sɔrɔ a tigi ni ma jɛn n'a ye, silamɛya sariya ma sɔn a ma dɛ. Silamɛya sariya ma jɛn n'a ye. Kana silama ka nafolo dun fo a yɛrɛ nin de ka jɛn n'a ye k'a d'i ma. Bon, ni mɔgɔ n'a ka kɔɲɔminɛnw nana, bon, n'a yɛrɛ lafiyara, a yɛrɛ ye min ta k'a di min ma, a yɛrɛ ni ni jɛnna n'a ye, baasi t'a kan. Mais k'a kɛ laada kɔnɔ ko a bɛ tila de, k'a ka minɛn bɛ tila fo ale yɛrɛ bɛ taa sigi k'aw kɔrɔfɔ, ou bien a bɛ taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye, ah, ni laadaw kɔni kɛra n bɛ baara ye, u ye ne ka minɛn bɛ tila la, a bɛ tila la, foyi ma to n yɛrɛ bolo. O ye hɛrɛ ye wa? O tɛ hɛrɛ ye. Nin kow kosɔn ninnu ye ko sugu ye. Ayiwa, nin de kɛra sababu ye fana fo waso ɲɔgɔnya donna la. Muso tɛ se ka, ayiwa, hali dɔw ka kɔɲɔ a tɛ se ka kɛ joona ni minɛn ɲini kama, parce que minɛn ɲini min filɛ nin ye, ni n'a taara fana fo minɛn in ka bɔ bɛɛ de ɲɛ na fana, mɔgɔw kana lajɛ, ee, ani kolokolo minɛn mana, ani kolokolo minɛn mana. Bon, mɔgɔ min, ayiwa, se t'a fa ye, se t'a a ba ye, ni o ni minɛnw taara, fo bɛ maloya, fo ba yɛrɛ bɛ maloya, a faw bɛ maloya, ale yɛrɛ bɛ maloya. Ayiwa, ko ninnu kɔni, ko nin ni minɛn yɛrɛ mana o, hari ma a ba ma minɛn sɔrɔ ka na ta nɔfɛ, hari a ba ma minɛn sɔrɔ. O nin ye ɲɔgɔn degun de ani ɲɔgɔn tɔɲɔ ni ɲɔgɔn lebu. Ciden de muso Fatumata min ye ji foroko kɛlɛ ani hijabu kɛlɛ, u b'a fɔ cogo min, a n'o de taara a ka cɛya la. A ye taa taacogo lajɛ kɛ, Fatumata taara a ka cɛya la cogo min, a ye taa lajɛ, a bɛ kitabu kɔnɔ. Donc an ka hakili sɔrɔ nin ko sugu minnu filɛ nin ye. N ka den kɔɲɔ tɛ se ka kɛ sisan, ma labɛn, ma labɛn. Dɔw bɛ se ka san kelen kɛ o labɛn na. Denmuso mako bɛ cɛ la, ka cɛ sɔrɔ, a k'a ka cɛla sɔrɔ, parce que muso ka balikuyalen kɔfɛ, masiri si t'a la ni cɛ sɔn tɛ. O de y'a to hali dɔnnikɛbaaw ye muso ka furu bila kalan ɲɛ. Ni muso y'a ka fardu ayiniw dɔn dɔrɔn, n bɛ kuranna durusi o, n bɛ madrasa la, n bɛ jamiya la, o dɔnnikɛbaaw ko muso ka furu bɛ nin bɛɛ ɲɛ. A ka cɛso de ka ɲa ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Ni min b'o dɔn n'a ka cɛso cɛ, minɛn ɲini, n'o minɛnw fana ɲinina ka fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma, o fana tɛ to a bolo. O nin ye laada sugu minnu ye, tɔɲali b'o la. An ka fɛɛrɛ kɛ, Ala ka faamu nati, ani ɲɛsiran diinɛ faamu n'u bɛ to ye cogo min, Ala k'o toli nɔgɔya an ye. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. N balimakɛ dɔ bɛ Faransi ko a ye ɲininkali kɛ safa fɔlɔ min bɛ alimami kɔfɛ Kɔdiwara, ko safa fɔlɔ min bɛ alimami kɔfɛ, a bɛ daminɛ alimami kini de la ka taa, ou bien a bɛ daminɛ alimami kɔfɛla de la? Safa bɛ a daminɛ alimami kɔfɛla de la. A bɛ komi ni ni mɔgɔ fila bɛ sali, i b'u jɔ min? Han, ni alimami ni mɔgɔ fila bɛ sali, u bɛ jɔ min? A kɔfɛ. Donc safa kelen kelen, safa fɔlɔ, filanan, sabanan, fo ka taa misiri fa, safa bɛɛ bɛ daminɛ ni camancɛ de. Safa bɛ daminɛ ni camancɛ de, alimami kɔfɛ la. O la a bɛ kɛrɛfɛlaw fa fa ka taa fo ka taa safa dafa. Minnu n'u nana misiri la, n'u bɛ taa fo safa laban ka taa jɔ ye, mɔgɔw nana fara fara kan ka safa tila ka taa, kɛra kina kɛra numan ye, o tɛ sunna ye. Safa bɛ daminɛ ni camancɛ de. Minnu nana bɛ jɔ camancɛ la, tawassatu lil imam. A nana hadisa dɔ la, a ye alimami kɛ a ka camancɛ la. Safa bɛ daminɛ ni camancɛ da, wala a bɛ kɛrɛfɛlaw dafa dafa ka taa. O kɔfɛ, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ka bɔ Guinée, k'ale ye malien ye, Ségou Diéma mara la. Alhamdulillah, ko muso kɔlɔsili ye, a y'a hijabu dafalen ta. Kɔfɛ, ale y'a ci ka t'u ka dugu la san 3 sisan. O banna ka muso la, u taara bila sɛnɛ na yen, ka taa bila bajanbilala de. O banna ka muso ka sigi. Yala n'ale wulila Guinée ka taa muso ta ka bɔ a ba kɔrɔ ka na, baasi b'a la? Bon, ko n balimakɛ dɔ bɛ Lajinɛ, ko malien de don, ale sigilen bɛ Lajinɛ Kɔnakiri. Ale n'a ka muso de tun bɛ yen. Alihamudulila, ka muso ye diina faamu, ka sunna faamu, ka hijabu ta. Mais ale ye muso bila ka taa bɔ a ka mɔgɔw la burusu la. Ko san joli a bɛ yen? Han, ko san joli? Ko san 3. Ko muso b'u bolo yen, k'u y'a bila sɛnɛw la, baaraw la, a bɛ banjanbila la, hijabuw tɛ dɔn. Ko n'a yala ale wulila ka bɔ Lajinɛ ka na muso in ta k'a bɔ a ba kɔrɔ ka taa n'a, a bɛ junubu sɔrɔ wa? Ka ɲininkali ye nin de. N'a y'a sɔrɔ ɲininkali a ye min fɔ nin ye tiɲɛ de ye, ne y'a fɔ yan ka kɔrɔ, n ko min ye cɛ, e ka furumuso ka baara k'i ba ye, wajibi tɛ. A ma wajibiya i ka furumuso ka ko a ka baara kɛ e ba ye. Lɔnkɛbagaw bolo, n'i ye muso furu, an ka laadaw la, a y'a sɔrɔ i ni ba bɛn, a kɛra masalaha ye, a y'i dɛmɛ i ka ba ladonni la, a y'i dɛmɛ ka baara kɛ i ka ba ye, k'a ka baaraw kɛ, ko ɲuman de don. Ni muso jɛnna n'a ye k'a kɛ masalaha kama, ɲuman de don, baasi t'a la. Mais ni muso min ma jɛn n'a ye ko a ka baara kɛ i ba ye, i k'a dɔn silamɛya sariya ma wajibiya kan dɛ. Kan'a fɔ i b'a bugɔ fo a k'a kɛ, kan'a fɔ n'i m'a kɛ n b'i bila, o tiɲɛ t'i bolo dɛ. Silamɛya sariya ma wajibiya muso ka i ka ewa ewa muso ewa ka ko a ka baara kɛ e ba ye. E mun ye a den ye, a wajibira e de kan. I bɛ se ka baara baara kɛ i bangebaga ye, i k'a k'a ye, mais a ma wajibi i ka muso kan. Masalaha kama, i ka muso bɛ se k'i la i dɛmɛ i ba la ka ladon, a bɛ se k'i dɛmɛ la, mais a ma wajibiya kan. Donc o sugu la, janko an ka burusu bɛ yɔrɔ cogo min, an bɛɛ b'a dɔn. N'i ye kɔni ka muso adabu de wa k'a mara bɛ k'a bila sunna kan, kana bila ka taa yɛrɛ. N'a bɛna n'u ma fara ka bɔ hijabu in na, n'a hijabu balimana i ma, i b'a sɔrɔ n'a ni ɲatuguna min kɔni taara ni sisɔti ni gawulu kɔni bɛ bila, u t'a dɛmɛ la. O u b'a bila baara minnu na, u t'a dɛmɛ la, u b'a lagosi de ka sapte de k'u bɔ a bolo. Ani sali min bɔra i fɛ yɛrɛ, dɔ bɛ bɔ sali yɛrɛ ninnu de la. A tun bɛ nafila su minnu k'i bolo yan, n'a taara yen, wa a b'olu bila. O donc an bɛ min fɔ a ye, n'i yɛrɛ y'i ka muso don nin cogo la, wajibilen yɛrɛ de b'i ka wuli i ka t'i ka muso ta a ka diinɛ bɛ ɲɛ cogo yɔrɔ min, i ka taa n'a ye o yɔrɔ la. An b'o de fɔ, ka baara kɛ i ba ye, a wajibilen t'a kan. Hali ne ka cɛkɔrɔba, depuis ne ma dɔn taamaw na n'o hadisa kalanw na, ne ka cɛkɔrɔba tun bɛ nin fɔ wagati bɛɛ. A k'a ka musow filɛ, muso mɔgɔ i ka ɛwa ɛwa cɛ, i muso ka baara k'i ba ye, a ko wajibi tɛ. O a b'a kɛ k'o kɛ, a ko wajibi tɛ. A ko silamɛya ma bila o kan. Depuis anw b'an ka fiqh kalan la, an ye ninnu dɔn. Masalaha de don n'u b'a kɛ. Ɛ, mais ni ka baara kɛ dɛ, i ba ka baara yɛrɛ kɛra de sa, a b'a bɔ a ka hijabu de la, k'a bɔ a ka alabato n'a ka sunna la. Wajibi taa i ka muso ta i ka lasi yɛrɛ ma ye. San 3 yɛrɛ, mɔgɔ n'i ka muso cɛ yɛrɛ, o ye balawu de, o ye tɔɲɔli de ye. O san 3 yɛrɛ, e n'i ka muso cɛ, ko a b'e ka bangebaga ladon, a furula o de kama, a ma furu kama, o yɛrɛ tɔɲɔli yɛrɛ de ye fɔlɔ ka taa muso ma. O jagoya tɛ i ka muso ta i k'a se yɛrɛ ma ye, o de wajibilen b'i kan. O kɔfɛ, an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ka bɔ badenmuso dɔ de bɛ yen, kunsigi ka ca yɛrɛ yɛrɛ de, f'a kɛra degun ye a ma. Yala n'a y'a sɔrɔ silamɛya sariya i bɛ se ka dɔ bɔ kunsigi na, komi a bɛ ka caya kosɛbɛ? Bon, ko an balimamuso dɔ bɛ yen, ko a ko ale ka denmuso kunsigi ka ca kosɛbɛ yɛrɛ de, a b'a degun, ni dɔw bɛ se ka bɔ a la. Muso kɔni kunsigi cayara cogo o cogo, masiri de don muso ma. N'ale ka den kunsigi cayara cogo o cogo, arabuw ka muso ka kunsigi tun bɛ cogo min, a tɛna olu bɔ, parce que olu ka turu tulu a bɛ se ka bɔ fo ko ka na fo o camancɛ la yan. Muso a turu e ma hari ciden ye Hatibu bin Abi Baltata ye lɛtiri di muso min ma, riwaye dɔw b'a fɔ ko a ye lɛtiri bɔ a ka tafe siriyɔrɔ la.